studio ne baaw ñini nga folo sisa groupe ni sanfe aw yere aw ye ordinateur de modification ou bien aw ye mogo yere de mimbe ka kumati hein awni jo Mali 24 kibaro sigida konontona ambi kulu jamakulu fo amba fa fo papa Sissoko depuis Dakar kamba fo mama Elizabeth Jara kankara mogo bonyo ko be la jelen kelengelen fo kanga la silikalaw fo kala menaw fo kala jenselaw fo kambara ke nyugo a hakili kelen nyugo ona hakili sina mogo ka be la jelen fo ka foko awna balmake ani aka degedum be ka degeden laba mankando bamana matigi Traoré min sigiro benembe Angola ma Luanda kan kundo ni wati na ka foli bila kulu jamakulu la yoro jana mogo ani yoro suruna mogo ka be la jelen fo ka foko awni jo ko damari ka jo sabati aka jo wuruki ka to joma wa kan yɛrɛ sɔrɔ la ka wolono kan bɛ bolo badede o ye hɛra ye ani bade n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ n ko nin kuma in na n donna ji bɛ n'a boli sira don n bɛ fɛ ka na kangari de da n dɔgɔnin ye kangari da dun ka fisa wuli ka bɔ n tɔ kan ye an ye ɲɔgɔn dɔn Mali 24 kibaruya in de sanfɛ yan nin sigida 9nan in de la ni ma fili ni ma ɲinɛ a yɛrɛ fana bɛ yan Segu Tunkara Segu Tunkara ini balimakɛ ni ka kalanden manga do bamanan matigi Traoré n b'a dɔn ni ma fili ni ma ɲinɛ i kan ka dɔn ka da kan an ye kuma falon kan cɛ dunduguma sira fɛ n'o ye privé sira caman kan nka sira caman nka nin tɛ dunduguma kan sira ye n bɛna fɔri ɲɛna ka tila k'a f'i ɲɛna fana k'i ka sɛbɛn k'a da dunjanko sɛbɛn k'a da dunjanko Segu ɲɛni kangari da arasi ye ka kangari da jɛnɛ sogodogo ye ngo diɲɛ bɛ se ka fara nka arɔ ɲɔgɔn lebu ni ɲɔgɔn buruja min ye ngo ne tɛ ora ne tora jɛsira Segu a gɛlɛyara o tɛ baasi ye a gɛlɛyara tugun ka da kan Segu bɛna n'i ka nin mɛn kan nin ye n dun mɛnna ka kangari da ye dɛ nk'i ka sabali ne bamanan ta ɲinina i ni n dɔgɔninw ka se ɲɔgɔn ma sabali i ka sabali ne bamanan ta ɲinina i ni n kɔrɔw ka se ɲɔgɔn ma sabali i ka sabali ne ta ɲinina i ni n karamɔgɔw ka se ɲɔgɔn ma ka da kan ne ko n ko tiganikuru kumaba tɛ ba bɛɛ ka boli i ka biribiri ye i fana b'i seko la faso ye koyi nka Segu i tɛ min dɔn i t'o dɔn dɛ maa tɛ min dɔn i t'o dɔn wa i tɛ minɛ o ma i tɛ ɲininka o ma kan'o bila i hakili la k'i tɛ si la k'i ma ladɔnniya fɛn min na k'i bɛ taa k'i t'o la kɛnɛ si kan kan'o bila i hakili la ka baara kɛ dɛ n'i y'o bila i hakili la i bɛ fili kan Segu diɲɛ sunkun de awɔ n'i y'a k'a la a tatɔ kana sigara fewu n'a y'i ja n ko n'a y'i ja bɔnmatomigi tɛ dɛ a fɔ ko mɛlɛkɛw ka kɛ k'i garder a sigitɔ a b'a ta sara i la kana sigara fewu sunkun de Segu ne ye gɛlɛkansigi cɛmisɛnw cɛra cɛkɔrɔba ye san 54 bulondala sugu b'an cɛla koyi wa bulon kɔnɔ maakɔrɔ caman b'an cɛla wa i k'a dɔn soɲakɔnɔ kɔnɔ maakɔrɔw yɛrɛ bɛ yen nka an ma jigin maa si la dɛ ayi an ko an kan bɛ fɛn kelen de ma nka Segu an kan tɛ ɲɔgɔn ma an bɛna lasili minnu kɛ dɛ a k'a dɔn ko an kan tɛ aw ma an ye sɔmi sɔrɔ fɛn dɔ de ma
an bɛɛ lajɛlen minnu filɛ ɲɔgɔn kan bi na aw bɛ k'an k'an damana mɔgɔ ye an caman sɔrɔla diinɛ de kɔnɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ ka lamɔ a kɔnɔ wa an caman yɛrɛ bɛ bi fana i b'a sɔrɔ hali bi an masaw bɛ diinɛ de kɔnɔ. Anw ko sisan sa n ko wulibali t'an bolo an bɛna wuli ka makitili kɛ ka wuli ka jugement kɛ ka kumaw bila k'a lajɛ ka maaw hakili lajɛ ka maaw taafa lajɛ ka maaw kuntilenna dɔn. Segu o suma ko dugumajɛ o kɛra ka ne to sini sirannen bɛ k'i da don kɛlɛ min na. Segu sirannen don jatigɛlen don k'i da don kɛlɛ min na k'o tɔgɔ ye ko jɔnya marakaw fɛ yen wa ne y'o kɛlɛ daminɛ o san 24 ye bi ye réseau nin sanfɛ a ye magoya ka teri dɔgɔyana ka jɛɲɔgɔn dɔgɔyana. Segu ni kelen taara n sigi kaburu dɔ la n b'a kɛlɛ kɛ ka d'a kan a kɔlɔlɔ de sera ne ma. N'i ma rɔbɔ o kama an b'an ka teriya kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko an ni cɛ ka jan kɛlɛ la kojugu an ni cɛ ka jan kɛlɛ la kojugu. Segu a dɔn i ka da la i ka sɔn a ma k'a fɔ ko tiɲɛ bɛɛ ma sɛbɛn wa i kana sɛbɛnnen bɛɛ kɛ tiɲɛ ye cogo si de ma. A dɔn ko sɛbɛnni min b'i bolo n'i ye dɔnni sɔrɔ sababu kɛra n'a ye Segu dɔnni de ye sɛbɛnni in yɛrɛ dilan quoi. A ko k'a bɛɛ ma don sɛbɛnni in kɔnɔ. A ko ten k'ale bɛɛ ma don sɛbɛnni in kɔnɔ. Ni maa min ko k'i bɛ taa diɲɛ n'a mara diɲɛ n'a ka se diɲɛ n'a ka kungo k'i ka t'o bɛɛ lajɛlen ɲini kitabu kelen kɔnɔ k'o tɔgɔ ye kuranɛ jamana min den fanba ma n'i sigi o ka Segu e bɛ fɛ ka mun sini fɔ o jamanadenw ye ɲininkali kelen jaabi kelen e yɛrɛ bolo i bɛ fɛ ka mun sini f'u ye i ka danaya in ko tɛ dɛ i bɛ min kɛ o ko tɛ n ye wahabiya ye o n tɛ wahabiya ye ne kan tɛ nin si ma ne ko i bɛ fɛ ka mun de fɔ jamanadenw ye sini k'u ka sini ɲɛsigi ye nin ye ko ne kalanna kɛra politɔlɔku ye ne ye min bɔ dɔɔni kɔnɔ jamanadenw an k'a minɛ o de ye nin ye. Juru min kɔni tun b'an bolo yanni ka ne bɛɛ se yan nɔ o ko tɛ n'o tun bɛ dɔn ɲana i bɛ bɔ k'o nɔ kɛnɛ dɔ de fana fɔ an ye faso in kɔnɔ komi babamuru ye tiri in cɛ an da la u ko k'u b'an baara diyagoya la Segu a ma k'i jɔlen ɲɛna n k'u ye anw sen baara diyagoya la kɛnɛ kan a ma kɛ aw ɲɛna wa ou bien a ti kalanna de ou bien bamanankan minnu bɛ ka bɔ a karamɔgɔw da a tulo de taara wa arabukan tɛ koyi n ko sinikan don o bɔra ka anw bɔ wolo kɔnɔ o ma kɛ fiɲɛ ye dɛ babamuru ye tiri min cɛ an bɛɛ lajɛlen da la olu y'u yɛrɛ sɔrɔ k'u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ k'u ka kɔrɔta sɔrɔ ni kuranɛ dɔ de ye kuranɛ m'u bɔ bilen koyi u ye dɔw yɛrɛ ɲini k'olu bɔ maliyɛnya yɛrɛ la koyi o ma k'aw ɲɛna ou bien kuma minnu bɛ ka fɔ a tulo de tɛ k'a mɛn wa ou bien a bɛ ka ban ka mɛn de k'a la. Alikadi ko minnu ye dunan ye i b'u dɔn alikadi dɔnna cogo min na o bɛna ɲɛf'i ɲɛna sisan i b'a faamu. Alikadi ye ngalontigɛla alikadi ye jɔyɔrɔ ɲinina alikadi bɛ kungurunin ni jamanja ni pɛnpɛrɛlen alikadi b'o bɛɛ minɛ k'o dun k'i yɛrɛ balo n'o ye faso in kɔnɔ ko ne bɛ saya kɔrɔ dɔn alikadi balo cogo ye Mali kɔnɔ ne ko ne ko k'o fɔ n kɔrɔkɛ ye ko ne bɛ saya kɔrɔ dɔn n'a ka alikadi a yɛrɛ ko min bɛ jamanadenw bɛɛ dɔn dɛ n ko a yɛrɛ ko minnu bɛ jamanadenw bɛɛ dɔn ko ne ko n bɛ saya kɔrɔ dɔn alikadi balo cogo ye Mali kɔnɔ ko alikadi tɛ foyi kalama ne ni alikadi sera ɲɔgɔn ma ni jɔnya ko kuma kelen de la en 2002 Segu o bɛ daminɛ don min na ne sigilen bɛ misiri min kɔnɔ o misiri ganso ne tɛ k'a fɔ n k'e ka da la dɛ Malien voyageur bɛɛ ɲininka min bɛ taa ganso misiri min bɛ ganso n'u bɛ taa sela la kira ko dɔfɔ bannen kɔfɛ histoire bannen kɔfɛ o misiri in jɔra san 30 o y'a sɔrɔ u sen yɛrɛ ma se farafinna yan fɔlɔ n'a ma kɛ Éthiopie ye. Segu caman bɛ k'a fɔ bi ko chinois ye diinɛ kɛlɛ chinois ye silamɛw minɛ k'u don kaso la k'u tigɛ ka bɔ jamana na k'u bila camp de concentration kɔnɔ a daminɛna o misiri de kɛlɛ nɔfɛ ka bɛn mun ma kuma min b'u da Mali la ni ko misiri dɔ bɛ maga ko kɔrɔn 2 misiri kɔrɔn 3 misiri ayiwa ne t'o ɲɛdɔn na dɛ nka misiri min bɛ ganso
o kɛra Mamadu maa min y'o jɔ ka d'a kan a bɛ kuranɛ de kɔnɔ ko Ala ko n'a bɛ dɔnni ɲini a ka taa fɔ sini maa minnu ye Ala nɔ minɛ fɔ sini maa fɔlɔfɔlɔ min sera sini a ye misiri fɔlɔfɔlɔ min jɔ misiri yɛrɛ tɛ dɛ yɔrɔnin korilen don tu kɔnɔ arabu bɛ miliyari de sara yɔrɔ in nɔfɛ nka o ni arabu sera ɲɔgɔn ma mun na a murabu yɛlɛmani ko murabu ninnu tun sinnen bɛ yɔrɔ min ma Beteli Mugadasi tɛ makan tɛ Segu ne de ko ten i bɛ se ka wuli yɛlɛma n'i ma sɔn n bɛ tila n bɛna n foto yir'i la misiri nin kɔnɔ Segu ne min bɛ ka kuma ɲɛna ne tɛ kɔmɔsɔnna ye ne tɛ ɲɛ dɔn kɔmɔko la ne sɔrɔla min kɔnɔ ne bɛ ka kuma ka bɛn o de ma wa ne sɔrɔla min kɔnɔ n'i taara kɔmɔtigi ka du kɔnɔ a ka kɔlɔlɔ bɛ yen n'i taara bolitigi ka du kɔnɔ a ka kɔlɔlɔ bɛ yen n'i taara kerecɛnkɛ ka du kɔnɔ a ka kɔlɔlɔ bɛ yen n'i taara n taara n dalen don a la Mali kɔnɔ dugukolo kan silamɛya ka kɔlɔlɔ bɛ bɛɛ ka so Segu n t'o misaliw bɛɛ la surumani d'i ma an ka taa don an ka cɛkɔrɔba 100 kan i k'a ɲininka ɲɛnamaya kɔnɔ kan ko karisa i b'a ka du kɔnɔ ni denmisɛnnin ye fɛn dɔ kɛ kana nin kɛ nin man ɲi kana nin kɛ nin man ɲi n'a ye ko 100 kɛ k'i to a ka so ko 100 nin bɛɛ sɛbɛn i kana ɲininka ko karisa ne na i ka so ani bi cɛ n y'a jateminɛ i b'a fɔ i ka denmisɛnninw ma kana nin kɛ e b'a fɔ ka da mun de kan Segu ni maliyɛn y'a ɲɛf'i ɲɛna 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ 98 o bɛɛ lajɛlen bɛ danbe ka taa arabuya de ma ka d'a kan diinɛ nin ye arabuya de ye Segu an bɛ ka bɔ an sugu la an bɔra an kala la Segu an ma bɔ arabu la an balima tɛ arabu ye arabu ka yaya b'u bolo an ka yaya b'an bolo dɔ tɛ falen dɔ la Segu dɔ tɛ se ka falen dɔ la o an ma bɔ arabu la n'u ko mɔgɔw k'u dɔgɔyali dabila ko mɔgɔw k'u ka diinɛ dɔgɔyali dabila maaw bɛnbaw olu yɛrɛ ko k'u ka danaya fɛn ye u ka diinɛ ye cogo min na dɛ maaw de fana bɛ wolofinna bi minnu ka danaya fɛn ye u bɛnbaw ye fana b'u tɔgɔ jɔsi ka bɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ u yɛrɛ tɔgɔ t'a bolo a yɛrɛ jɛra ka tɔgɔ minnu da u la o de b'u a bolo sinon u yɛrɛ b'u yɛrɛ dɔn ni tɔgɔ min ye o kelen t'a bolo a tɛ bibulu kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ a ko minnu ma ko farawɔnaw o y'aw de ka o ye aw n'a ka gɛrɛkiw ni fɛn a tɔgɔ masa Zulukala nɛnɛ Alexandre le Grand le plus barbare qu'il est né dans la vie Alexandre le Grand le dernier évêque de Kama Égypte Alexandre le Grand le plus sauvage tueur sanguinaire que Dieu lui a fait sonner son nom comme son idole Alexandre le Grand c'est ce qu'ils te disent par là que Zulukala nɛni Segu i yɛrɛ ka wuli ka taa ɲɛɲini arabu ka dɔ fɔ bɛɛ kɔnɔ a tigi tɔgɔ tɛ Alexandre le Grand kelen de don Égypte deuxième capitale tɔgɔ dalen bɛ min na Ptolémée Bɛnkɛ de don maa min jɛra a woloba fɛ aw bɛn'o de ta ko b'o kɛ ka idɔli ye ka na an ka jamana bila maloya kɔnɔ dɔɔni kɛnɛ kan aw fana sigilen don k'a bɛ fɛ ka fasoden dɔw bilasira ni m'i kɔlɔsi an bɛ Mayi Watara soya ne ye dɛ ngɔni m'i kɔlɔsi an bɛ Mayi Watara soya ne ye dɛ o ma ɲɛ a ka dangadenya kɔ o t'a kɔrɔ dɔn bilen a t'a masa dɔn o b'i dafa Hamiyangi den la Mali kɔnɔ k'o masa nɛni minibaru sanfɛ e m'o mɛn wa Mayi Watara ye n dɔgɔnin karamɔgɔ Ɲangi masa nɛni kunasini minibaru sanfɛ e m'o mɛn wa Mayi Watara i b'o privilège sɔrɔ ni mun ye i komi falikɛ kɔrɔ ka se ka foro kɔnɔ n ka cɛw ka d'a kan dɔrɔn k'a ye kuranɛ de kalan wa Mayi Watara ɲɔgɔnna bilakoro de bɛ n'i jɔ ne ma san 54 minnu bɛ réseau kan wo kɔnɔ kafiru a y'u minɛ ka na n'u ye n b'u cɛ ta e n'i bɔkolo cɛ n'i ye ne jɔ Bamako k'u ka ne cɛ ta ko Mayi ka gaɲɛ da ne kun a bɛ sɔn ayi n b'a dɔn a bɔra arabu mugu la ka kɛ a bɔra wolofin mugu arabu mugu kɛlen wolofin furuko kɔnɔ n b'a dɔn o den dɔ y'a ye dɛ i komi i kan bɛ minnu ma k'i ye minnu dɔ ye e Ɲangi ye k'a dɔ de tɔgɔ fɔ ayi Abdulayi
e y'a tɔgɔ mɛn a dɔ da wa an kana fulaw tɔgɔ fɔ anw y'a fɔ ye ko fula bɛɛ de ye jadisi ye wa e bɛ se ka kufa bɔ fulaya la wa e b'a ni maliyɛnya cɛ wa Segu Tunkara fitine ma wuli bi o wala silamɛw tɛ ka mɔgɔw faga depuis 10 ans wa Mali kɔnɔ wa Fransi tɛ dɛ Fransi ma kuranɛ sɛbɛ Fransi bolono tɛ kuranɛ kɔnɔ mun bɛ kuranɛ kɔnɔ n k'u b'o baara de la wala ni Français b'a la olu nana don kɛlɛ la de mais Français ye kuranɛ sɔrɔ an ka karamɔgɔw bolo wala o de b'a to ne tɛ Segu Tunkara lamɛn la a mɛnna tu vois voilà bon Niangi ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Niangi ye tiɲɛ de fɔ voilà a ye tiɲɛ de fɔ a ye mɔgɔ faga sɔrɔ ye o Niangi ma kuranɛ sɛbɛn u bɛ min na n ko a bɛ kuranɛ de kɔnɔ Tunkara Monsieur Tunkara ne ni bɛ dugu kɛlɛ mais a ye sabali sa façon hinɛ ka don aw la ten sa a y'a sabali voilà Mali problème daminɛna depuis 10 ans k'u bɛ kuranɛ de ko voilà minnu bɛ kɔrɔn fɛ olu bɛ kuranɛ de kan minnu bɛ Bamako olu bɛ kuranɛ de kan Niangi ye kuranɛ de fɔ défaut bɛ Niangi ka kuma jumɛn na bamanan matigi ka bɔ k'i bolo fila kɔrɔta ka fasoden bɛ fo i juru la bolofindenw an ka taa fɛ Niangi a ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ ka mɛn bamanan yɛrɛ la ko mugu bɛ yɔrɔ min dɛ ni magaraw la mugutigi bɛ kule yɔrɔ min mugu bɛ yen de bon i fɔlen don bamanan Niangi k'i fo i tile fali kɔ la dɔrɔn i kana siran faso ko in de bɛ ka min fɔ tiɲɛ lɛgɛsɛ don wala foyi t'an ka faso kan ni silamɛw tɛ hotep kamakaw aw ni tile wangaran bonso aw folen don fɛn ko faso golofinya foli baw bɛɛ ye bamanan matigi Traoré Manden Tiloma i folen don ka groupe ma bɛɛ fo i juru la ne ye Segu Tunkara lamɛnli dabila mɛnna o parce que kumala ni faso jola kelenw tɛ kumala ni kumadɔnna kelen tɛ Mayiwa Tara ka video dɔ bɛ yen hali n'a dann'o ma n'i bɛ transition de ko i tɛ Mayiwa Tara soutien Mayiwa Tara ko minnu bɛ kɔrɔn fɛ k'olu bɛ min na k'ale b'o fɛ o bɛ mun na ye bɛ ɲɛ b'a la a dogolen tɛ faso kɔnɔ o bɛ mun na ye a dogolen tɛ faso kɔnɔ Niangi ye karamɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ fɔ a bɛɛ bɛ k'olu de soutien minnu bɛ kɔrɔn fɛ o bɛ sɔrɔsi faga de la population faga wali misi suɲɛ ka taa bi mɔgɔw kan ka siraw tigɛ ka mɔgɔw ka sumanw jeni an b'olu dɔn n'o de ye dɛ wala ko k'ale b'o fɛ ko défaut foyi t'u na sogo la k'e fo kɛ kiri ka tigɛ ni kuranɛ ye k'u bɛ ka min fɔ e fɛ olu fana bɛ k'o de kalan Bamako e de bɛ tila k'i jɔ tuguni ko waye ko Abdou Niangi ye min fɔ ko tɛ tiɲɛ Niangi ye tiɲɛ de fɔ Niangi ye tiɲɛ de fɔ tiɲɛlikɛla kɔkɔrɔdonna i ye tiɲɛlikɛla de ye wala Mayiwa Tara i ka audio b'an bolo i ka vocaliw b'an bolo i ka videow b'an bolo wala fitinɛ wulila bi le wa kufa y'a yɛrɛ wele min na n'an m'a wele la i bɛ fɛ an k'a wele mun na ko i k'o de fɔ an ɲɛna kufa de ko ale yɛrɛ ma a ko katiba de masina ne wulila ne kufa ne a bɛ fɛ ka jihadi kɛ kufa ye jɔn ye Mali kɔnɔ maa dogolen don wa kufa tun tɛ Bamako bɛɛ t'a dɔn wa
abaka dawa ke beta do nambara to taru ka jedla magan kan usiga andala kan faso ci kwanga no fo kwanga na arabu to fo mamadu digo yaga gale amadu kufa daga wuli teru do eta kalamawa goeta kalamawa malitini bi niye ni chesa ba to ko bara ebiti bolo jojo werela boy ka fayana ke aki bokolo kama ka boy ka fayana abaya na ko mamadu digo be nya kumuni pampa mina ka papa ko be ka on papa oni wulu keme ka be de makaka on bolo hala ya fa papa no de nga cha bolo ko ay gindo soro nga ibe mina on to se nyogo ma de ni wa bia iti gira ka wa bia kira la jona ka fa ayi denga do chorba mi nga so ko hagila ko aforla na tlongara chorba na ba sila tunu ale tede asia ba la tunu ka bo dugu kule safe ko ankote ko kana tlonga chorba na de hey ko rabu ga toni ngache ko sira korode do ko aka sira nun loje ka nyapani ale giri le do fangane na fulo no fe chogo mina iko ba au chama me togani joyoro no fe nine karonga jawara mode sigile malabi kwa bini joandala ko ne ba bedo america onde na onkala japan onde ya onkala awo ni terrorismo on ba bedo tu moria karonga jawara shoot gerila ibono gerila uye daji ti kuna sinya wolonfla ye jawara ya malo karama jamvara chogodi boy ka to de do fo nyi ni kalo nyefo malido nyi la shomar te kene mo yo karonga tumbe no silama tumbe yo ngwale silama tumbe sigila abaka misiri ke karonga abaka kula ani jon siranyo wama yani ka shomar na ta ani jon siranyo wama karonga ya jigi seme minuna olu de ya janfa katla ka shomar su kablala o dende bini siga ankoro bi ko ayi ko tubabu de ba ko tubabu de tumi shomar telefono ngo tubabu de tumi usman bori bari ko la ginewa tubabu de tumi usmana sogoto ko ginewa nigeria wa tubabu de tumi lai shomar koroba ko wa hamdallah ha abina baga mogo magatla ka wulika kwaba ayereke victime ye dro no mogo de bagarama o tiktagi ni o te marché en nyana o te marché tolo ba bagara joma mandem be yanno aka do fa yana ko dugu do tara bi dugu do ka amma fa makele akwa nyi fe won nga so bema ma aka dugu kele fa yana ko ni dugu intara bi ni dugu mogo de ka ko fuku ga dambaga ko ka nga kechugo de la o ma kan fe dambaga e furuba de asero ma ngo dambaga e furuba de ni doti ga nyini kwa ba ka dundugu masira ye ni doti ga nyini kwa be toto no bona ye dambaga ko sira o ma wa ha nebe yin ga asero ma ati keguya ati kodo laga to fena bono ni basaw ni nyebero daleme kungo kono ngor njegeni awka almamu bugo ngor njegeni nafulo négocier dugu ngono ka ku kan naso ngoy anyetala ata kalama abeta kalama na siranendo na ya do ko abina jofu gwar yadla ay kele dabla de kana tu ikake aras badi nyogona e réseau insafi no ibe fegi isi endo femina isi mbwara idabwara inyebwara pew ikata tolode faut que ça fait c'est ça fait asile ora c'est quoi betulonga lao ndoni yen kali nganya na maya lao betulonga la chobe no nulu nye daraw ka bisegu may be songa bora betulonga la may watara bika mun transiton deme eni bokolo te bi songa ijo malien do yana kiba fo ni may watara ma kumbe folo karamo malika umbulu may watrat mi 2012 may watray wajulu mi ngem malla arajo la ani mini baru sanfe abeta ika jeudi ni malien det ni baraka no so bit man so mi ireb no jabe dama kwa o ti se ka foko aya kera dro aye ya farade anga ya fa may watrata de serama may watra ko minu mbulo tigera aha ko kanyana maya dongala mana kuluka ala no hera o hera mu shuru malika awo ko munu mo ka kaburu lebura arabu tede ambono de do nga okma kele arabu ka kaburu o korotali bibbe nga am bemba o tachidi o daga ledo
minnu y'olu bolokɔrɔta yan minnu y'an denw jatigɛ k'an dɔgɔninw jatigɛ yan nɔ telefɔni boruna militaires kɔ ATT ye telefɔni ta a y'a sɔrɔ ni rebelle chef yɛrɛ de bɛ kuma na fantôme 3,500 fo Libi fɔ jamana in kɔnɔ olu kelen taara si ma ye yala gali kɔni b'an bolo o ma bɔ Japon o ma bɔ Allemagne o ye Kadhafi ka degeden kɔrɔ ye i b'o dɔn kɔni a ye l'extension étrangère k'a ye Liban ka nɛgɛ kongo a ye o y'o nati min kama ATT sɔmin'o de la a y'a cɛ ka taa bila kɛnɛ na a yɛrɛ fana sɔmin'o de la a nana o baara kɔmasegin de kɛ nin ye tan Kadhafi a y'an dɛmɛ jɛ k'an gili tigɛ dibi dɔn maliyɛn don an k'o de dɔn Kadhafi ye anw dɛmɛ jɛ de kan k'an lili tigɛ dibi la f'an k'o de dɔn a m'a fɔ a ma ɲuman kɛ dɛ a ye ɲuman kɛ nka a ye tiɲɛni caman de kɛ jamana in kɔnɔ an ka segin an kɔ dɔɔni kɔ a y'a lo an ka segin an kɔ dɔɔni yana an ka taa an da bala arabuw ka somɔgɔya ɲɛfɔli la a fɛn o fɛn n'i y'a ɲɛfɔ a bɛɛ bɛna kɛ lebu de ye min tɛ se ka ɲɛfɔ ka bɔ a ɲɛfɔbaga yɛrɛ la fo kana se a kalifa 14 ma Egypte cɛ kelen taara min sacogo kan o tigi yɛrɛ ye sɔmi sɔrɔ o ko la sa olu bɛ ka min dabila anw de jɔlen bɛ n'o ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛdenw b'an lajɛ mun ye bi u b'an bila minɛn jumɛn kɔnɔ an bɛ lajɛ ni ɲɛ jumɛn ye bi diɲɛ kɔnɔ a y'an lebu a y'an lebu yira diɲɛ na a y'an malo yira diɲɛ na aw ka nin lajɛ sa anw yɛrɛ dama tubabu de b'i kɔkɔrɔ o arabu wari de b'i kɔnɔ o o ma se ka dilan ni janfa foyi ye diɲɛ kɔnɔ fi i k'i maaɲɔgɔn de fa k'o da k'o kantigɛ k'o yira arabu la k'anw b'an sɛbɛlɛ yan nɔ a y'a bila ka na ko n'i k'i b'o de fɔ Mali kɔnɔ k'i da bɛ fara wa Segu k'an sigilen don o kan fewu ko y'a daminɛ bali daminɛ de ye n'o m'u sen bɔra nka Segu i ka belebelew ye cikan dɔ don i da ka s'a ma o tɛ denmisɛnnin kuma ye sen na dɛ n dɔgɔnin o kuma i bɛ bila o kɔnɔ wa n'i bɛ bila o kɔnɔ wa an dun ma deli ka ɲɔgɔn ye dɛ n karamɔgɔ ko n'i bɛ bila o kɔnɔ nka an dun ma deli ka ɲɔgɔn ye dɛ o ye sutɔ kɔnɔna ye an suba dama don o kuma Sehu Tunkara nansaraw ye ci min don i da ka se maliyɛnw ma a f'u ye ko cika sera ko n'a donna Sehu Tunkara kɔni da ka se maliyɛnw ma ko cika sera wa ko an y'a mɛn koyi wa ko an sigilen don n'a ye fana nka Sehu n t'i nɛgɛ n t'i janfa ko n'u y'o kɔrɔbɔ n dɔgɔnin hali o kɔlɔlɔ bɛ yɛrɛ sɔrɔ i sigiyɔrɔ la kana siga o ma dɛ i m'a fɔ i bɛ bila o kɔnɔ wa n'i m'a fɔ i bɛ bila o kɔnɔ wa Moscou New York 14 minutes Moscou Paris 7 minutes Moscou Londres 6 minutes cɛ ma se k'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ a k'a jɔlen filɛ i m'a ye u taara nkalon da cɛ ka fɛn tɔgɔ la wa i komi o ye min da Firawuna na olu k'a ma de ko sɛtanɛ de Sarmat i ma Boris Johnson ka fanga bin cogo ye Angleterre ya kɛnɛkisɛ jɛ kan dɔgɔnin an k'i ma bɛɛ ma sɛbɛn sa sɛbɛnnen bɛɛ tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye kɛlɛ ɲagaminen Boris Johnson y'a dɔn gɛlɛya min bɛna na Anglew tɛ ka dege nin na ale bolila de ka t'i ɲɔngiri Saudiya wuruwa kɔrɔ a ko nana n'i ma $5,000,000 fara i ka taji bɔta kan a ko n bɛ malo Saudiya wuruwa petinin ko a ma ko aw ka nin kɛlɛ ni ayiwa a bɛ fɛ ka na anw da don na anw don anti-nucléaire t'anw bolo aw don ni maa min yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ fɛn min b'a bolo aw yɛrɛ y'a yira diɲɛ dɔɔni kɛnɛ kan k'a kunbɛlan t'a bolo a kana na anw sen don kɛlɛ la vraiment pétrole ɲini yɔrɔ wɛrɛ fɔlɔ quoi a ko petinin ka sabali a ye komi warijɛ b'a ka sagi kɔnɔ sanumugu bɛ yen petinin arabu ja wulilen don wari ni muso nɔfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ani diji ni dulɔji arabu ka taala y'o ye o y'u ka fɛn duman ye e ma dulɔminaw ka tɔ yan ko ne arabu tun fara dulɔmiyɔrɔ la Segu u bɛ sin k'u sigi de wa i komi an ka ɲamakalaw mana kula n'an fari bɛ kalaya cogo min na n'u sigira dɔrɔn arabukɛ dɔ bɛ sin ka finman dɔ tɛmɛtɔ ye dɔrɔn ko hey jɔnkɛ na yan n'i nana
ko ni ye jɔn ka jɔn de ye min fana bɛ dulɔmiyɔrɔ la o fana b'a sigilen to ko ne ka jɔnkɛ don ko joli don ko mutukali ta ko n ye 15 d'i ma labila ko n ka cɛ ta bi kɔfɛ i ka jɔnya banna silamɛya mana fɛn o fɛn a b'o keguya minɛ cogo dɔ la Mamadu nana o de minɛ ni zedi ye nka ko laban cogo de sa o kɛra cogo dɔ la ayiwa o tɛ denmisɛnnin dara kuma i tɛn'o mɛnɛ da yan. Simbo i folen don ni Mali justice bɛ baara ka ɲɛ ma ka fɔ gouvernement yɛrɛ de bɛ fɛn bɛɛ commandé ɲɔgɔn tuma man kan ka Maïga Ouattara ninnu sɔrɔ kɛnɛma voilà a ka o video dɔrɔn kama u bɛ min na kɔrɔn fɛ ale b'o fɛ u ye dulɔbuteli dama min ci kɔrɔn fɛ o barika bɛ don Mali la o ye bolo dama min tigɛ o barika bɛ don Mali la démocratie olu ye voilà o kumaw ye ka yɛlɛ an ka constitution n'an ka gouvernement sen kan de ni justice bɛ baara ka ɲɛ ma dɔrɔn Maïga Ouattara ninnu man kan ka vi kɛnɛma a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ a ka o video dɔrɔn kama o ye sɔrɔdasi mun faga o ye ko min tiɲɛ Mali kɔnɔ maa si t'o dan dɔn voilà mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Mali ko ni silamɛya ye fɛn fɛn ye gouvernement dominé a ka gɛlɛn bamanan matigi an bɛ nin kuma ninnu bɛɛ la mais sisan ko tɛ dɛ hali ni changement bɛ na sisan ko tɛ voilà parce que an b'a fɛ baara yɛrɛ kan ka kɛ cogo min position tɛ yen koyi voilà loi tɛ ka appliquer voilà yɛrɛ sago fɔlaw de bɛ respecter voilà fasodenw de bɛ ka faga fasodenw de bɛ ka jeni fasodenw de bɛ ka kan tigɛ k'i jɔ publiquement ka nin fɔ ka balo o kɔfɛ ka tila bi k'i bɛna kuma yɛlɛma cogo dɔ la tu sais que silamɛya yɛrɛ kɔni quoi a ka kɛ sa français ni OTAN mɔgɔw ka k'a la mais ni basa ye wo ye dɛnɛ na n k'a bɛ don o de fɛ ni wo tɛ dɛnɛ na basa tɛ don a fɛ basa donna dɛnɛ na a ye don yɔrɔ de sɔrɔ voilà i bandi o i terroriste o i jihadiste o nin bɛɛ y'i profiter kuranɛ in de kɔ parce que minnu bɛ kɔrɔn fɛ u b'a u ka dalilu ta kuranɛ de kɔnɔ an de ko ɲuman t'a la sika t'a la de u bɛ ka min kɛ a bɛ kuranɛ de kɔnɔ awa u jatigi minnu bɛ Bamako olu fana bɛ kuranɛ kelen in de kɔ aw bɛna mun fɔ an ye ko français dɔn de tan non an ko a ju ye silamɛya de ye siga foyi t'a la parce que a bɛɛ bɛ dalilu kelen de kɔ o dalilu in bɛ min a bɛ kuranɛ de kɔnɔ an y'o fɔ aw ye ka taa ka na ka taa ka segin mun bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i ko k'i bɛ tugu o kɔ i b'i faso ti kanw de b'a kɔnɔ Ijo ne b'aw ɲininka fɔlɔ sisan groupe nin sanfɛ aw yɛrɛ aw ye ordinateur de modification ou bien aw ye mɔgɔ yɛrɛ de min bɛ ka kuma ten